mina kilisi nu fo an mo ka nyingal jaba se ka do ka nyingal be kilisi nu ngono aba hakili to ala dalu min to ko surugu dugutigi dalu do Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah tike ka don dinama kera de na yake abike alhamdulillah wa mogo mun be ka je nyini ka fo ayatula yala je ba mulwa ni ne ka fefe mla irizuka wa so ran jena uma ma je mi ma otibla ya fama wani ta juguma ya daluka me daludo expliquer madi irizuka daludo expliquer madi ola minu expliquer kadi mbafuye mamen ko ka ko mogo yi na ya dado mogo ka kumana wa fo ki dabwala jildo bi wuklo ko mi falish wallahi manga akabo kodi doro me kele utaso oui mina yirido folio logo ke jelu yoro aw chama vena be jeli chama be ha morke sukoro morke le goro morke ngai tena fo di morke rema o sanu karafe war karafe o tere e bina dodi ade jeli muso ete feka ngara wa e bi woro jema den sabajini woro jema den saba ibi dugale furabulu nyini dugale furabulu ibanu woro jema susunu nyoy ni bina ta ka ngara yoro nuna yoro yere fesa daga bana numbe daga bana obi aka je temi labani ngo jeldo be no nu klori la chien kele mi ku ba bo ka duma ti bo akalama wallahi ni ne ba ke ibi ni mugu doni ta ka dai ne ka alamede ibi ni mugu doni ta ka dai ne ka do na ko ayatula wina ire wina ire soro win soro do be dudo ta duda dudon ha ni sogolo kana ke bina ayatula kama don nana ga kulsi jalati gala ha kabina ne korobo ya ngale na alala billahi tallahi anana jo ga kulsi jalati gala ngo bisa ko ha ngo furatala ina ne korobo ne kana na kibina ne korobo don ne gabe negative de nga innato ne nyabe ko chamana ne nyabe ko chamana wala jeli muso ngara ko min ne ko ngara almateri bula mama bi balo idala hal mo ko mina bi woro abete dabara wa ibi woro de sabanyini woro jema bi de sabanyini ka dugale frabulu nyini ka susuni yoy ni bi bo ibulu woni do ala ka da inega ega bo kabo ke ni kuma na mo fe fu farga shibiche fu farga shibiche ya fama afako kele na tulay ala ye ne barka do ne dala ala ye barka do ne dala ne wazulu ke hale burshi kono du kele ngono o bi ne son wallahi buke ne tara wazulu ke ro fe na kena ka ne kono bi son ni bi na bo jeli muso kilisi fla be hagli tola ko mbe ka jeli taw to ko mete inaluma basi ko ale te jeli izigi ite jeli di dabar bolo dabara la ne be ka kuma korma defo ni bi na bo kilisi fla be fenyini na kango fo ni boto sera ba fo tu bismillah kle bora feñ mambora kalo bora feñ mambora dolo bora feñ mambora ni karsa angudi muhammad bora feñ mambora ni karsa bora ibi yere to godi foy ya fam feñ mambora cew ka feñ mambora muso ka feñ mambora ne ko ala ne ko akira ibi nyata salo karamo ke ala bi sonsa be foshi akono ko jeli num ko ngaran setiki num ko sonni mi ko ala kama sonni do ala kama ta kala mo yu dade labe ka tu kama wallahi ma be fendi la yere kono ko ala ya di ala kama wal ma ko to ko kama ise ta ala ko kamina mana jeli be ko don na klolila hal na ti buruju don na sera ka ko fo la ni barka min do ne do adala fem bi jige kono i ko table ko i burju table ko e ga kaba ko do ka mo ko sigle nyena parce que aga kotere o na ga fe on sere e la ko ya fa moi o tuma na dade bi labe katla ka farkolo bi labe ni kle bora fe nyam bora de ni da labe ni woro jema de sabani dugale furabulu o mugui o e ka ne labe ni ne ko ala cha karamo ke a sigle bi yere ti no ya soro aka feba kerafa wera muso no nafigi muso bu kerafa ku ter muso jinga saki mena boloti soro ka boga dima ubina do ku ye ko juge kuma mena fu sele ko so ne bolo sera muso ko wal mako wallahi wa soro ya beta ka dima parce que yi ne ko ka taw kama o mana sa
a tɔgɔ ye di tile bɔra yen o bɛna kɛ jumɛn ye sisan ngara dɔw bɛ yen olu bɛ k'u biri sanu na f'u disi komi ne ka boroden nin boroden ye cogo min na nin bɛɛ kɛ mɛ sanu ye e dun da sanu kilo filanin de bɛ e la ani a tɔgɔ ye di u ka dɔ bɛ yen nɔ o tɛ sanu yɛrɛ ye ko u b'a tɔgɔ fɔ cogo dɔ la yen o nɛgɛ kurukutuw de bɛ e la sanu jumɛn na e mana miiri sa est ce que ne ninnu ye kilasi ye nin kɛnɛ in kan u dun n'u ka sanu don bilahi talahi n'i taatɔ sera i b'a fɔ ko tu bisimilahi tile bɔra fɛn ɲuman bɔra kalo bɔra fɛn ɲuman bɔra dolo bɔra fɛn ɲuman bɔra anguli muhamadu bɔra fɛn ɲuman bɔra ne karisa bɔra fɛn ɲuman bɔra cɛw ka fɛn ɲuman bɔra musow ka fɛn ɲuman bɔra ne ko ala ne ko a kira nin kɛ tulu la i k'i ɲɛda salo bilahi ka taa ni ngara ba kelen bɛ yen u bɛ ɲinɛ u yɛrɛ kɔ u bɛ ɲinɛ u ka labɛn kɔ ne mamuso ye nin dilan ka nin di artiste dɔw ma yan a waati top la ne t'a dɔn ko artiste b'u ɲɛ a dilanla Bako Jikɔrɔni yan u nana yan an b'u dɔn u nana Bako Jikɔrɔni yan ka na ne mamuso yɔrɔ la a ye tulu dilan k'a d'u ma o don top étoile kɛnɛ kan n'o ma ye classement na a fɔ ko non ko top ma ja mais nin don o tɛ kelen ye wa o kelen ni yɔrɔ sisan garisɛgɛ bɛ yen dafariya bɛ yen a tɔgɔ ye di manja kɛra o ye tile bɔra ye dafariya o ye k'a don i la ye nka e yɛrɛ de ka segin ni fɛn ye sa o de ma nɔgɔ jeli dɔw bɛ yen nɔ n'olu bɔra dɔrɔn u kɔni m'u ka nasɔngɔ sɔrɔ ka sɔrɔ nka n ye du di jeli ma ayiwa walima n ye mobili d'a ma karamɔgɔkɛ o tɛ sɔrɔ ni garisɛgɛ sanuma tɛ dɛ o tuma e de kan ka naka kala i b'a fɔ tu bisimilahi ne bɛna bɔ naka ka taa naka ka taa ta naka ka segin ka na naka ne ko ala ne ko a kira mais i y'o dɔ bɛna fɔ sa ayatollah ne dun bɔra ne sera ziyɔrɔ la ka ban ne ɲinɛna k'a fɔ koyi o bɛ kala b'a fɔ ko tu bisimilahi ne bɔra naka ka na naka ka na ta naka ka segin ka taa naka nin différence de b'u cɛ hali n'i y'a sɔrɔ i ye taamaden de ye e kan ka fɛn de fɔ yanni ka taa taama na mais e sera i ka taama yɔrɔ la ka ban i kan ka mun kɛ sisan i b'a fɔ tu bisimilahi ne bɔra naka nka n'a sɔrɔ i kuma bɔ fɔlɔ i b'a fɔ ne bɛna bɔ naka voilà bamanankan don quoi i y'a faamu ka taa naka ka taa ta naka ka segin ka na naka ne ko ala ne ko a kira n'i y'a kala i wolo la i b'a kala siɲɛ 3 k'i ɲɛda salo mais n'i bɛna kɛ tulu la siɲɛ 21 cɛ muso siɲɛ 28 o faamuna wa an ka taa n'a ye